novembre kalo tile 4 tɛmɛni capitaine Ibrahim Traoré ye laseliba dɔ kɛ. A bɔra k'a fɔ ko ministère en charge de l'action humanitaire la o min ye ministeriso ye min jɔnnen lo ni maa labila n'o dɛmɛ a n'o ladon ye kɔnɔna na maa dɔw ye wariba suɲɛ. Suite donc à une dénonciation sur plainte. Kɔrɔtigɛli dɔ senfɛ anw ye ɲa da tiɲɛnikɛla kulu dɔ kan min bɛ ministère de l'action humanitaire kɔnɔ o min ye ministeriso ye min jɔlen don ni fasodenw ladon ye ani o dɛmɛ ye o ministeriso min yɛrɛ ka baaraw tintinin don maa labila ni o dɛmɛ la o ministeriso nin de kɔnɔ ko mɔgɔ dɔw ye wari suɲɛ wa o fana ka se miliyariw ma san 2024 nin kɔnɔ. Et des milliards en 2024. Tile dama tɛmɛni kɔ kɔnɔni na le ko Blaise Bazier min ye procureur du faso ye bɔra ka kunnafoniw di o bɛ ka maa minnu jalaki ninnu kan. A ka fɔ la ministère en charge de l'action humanitaire ni ale ye ministeriso ye min jɔnnen lo ni maa labila n'o dɛmɛ a n'o ladon ye ɲɛmɔgɔba dɔ lo ye nin kɛ. Blaise Bazier Wagadugu kiititigɛsoba min ye Waga 1 ye ka procureur. Procédait à la falsification donc des chèques. A tun bɛ wari bɔ sɛbɛn le nambara k'a bila a tun bɛ bɛnbɛn na ni tigi minnu ye ninnu tɔgɔ la o bɛ taa wari nin bɔ walima a tun bɛ o wari bɔ sɛbɛn nin nambara k'a bila a yɛrɛ de tɔgɔ la ani a bɛ taa wari bɔ walima maa wɛrɛw tɔgɔ la. A ka kɛ wali jugu ni tɛmɛnin kɔ a tun bɛ jatilikolonw kɛ wasa ka wari min a y'a suɲɛ ni wo datugu. A ye nin tiɲɛni min kɛ nin cogo nin na nin sɛgɛsɛgɛli belebele sen na nka an bɛ se ka min fɔ o ye ko a ye wari min suɲɛ nin ka ca miliyari 3 ye. 3 milliards de francs CFA. Nin ko nin kɛla ka Wagadugukaw dɔw kamana gan an ye olu minnu kunbɛn. Abdul Raoul Sare ale ye Wagadugukan ye. Cet acte-là, on peut aussi qualifier ça de terrorisme. Nin ko min kɛla nin an bɛ se ka jate fana i n'a fɔ mɔgɔ jugu k'a kɛ waliw anw bi yan mɔgɔw bɛ sala kɔngɔ ani minɔgɔ la ani ele bi ni wariba ni sɔnyɛ o wari min ye o ta ye nin ye ko gɛlɛmanba lo ye. Donc c'est très grave. O cogo kelen nin don Raogo Nabalum fana fɛ ale min ye sanfɛ kalanden ye. Dans un pays comme le nôtre qui est en pleine crise sécuritaire. Jamana kɔnɔ i n'a fɔ an ta lakandabaliya bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ dɔ ka nafolo suɲɛ fo ka taa se miliyari 3 ma o nafolo min ye maaw min y'o jagoyala ka boli k'o ka sigidaw to yen jugu ni ninnu ta ye ne ka miliyari la kɔni nin tɛ adamadenya ye. Destiné au PDI c'est être inhumain. Procureur ka fɔ la hali sisan tigi min ye nin kɛ ani a tun bɛ bɛnbɛnbɛn na ni minnu ye tigɛdalaw kan k'o bila kaso la ka kɔn o ka kiiritigɛ ɲɛ. Procureur taara ɲɛfɛ fana k'a fɔ ko wari min o y'a suɲɛ ni fan dɔ tigɛdala a kan. Blaise Bazier. La valeur des numéros saisis à ce stade est de 166 millions. Warimugu min sɔrɔla ka minɛni bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 166 le ma ani 126 wari min kɛra ka minɛnw san fana ni a kɛrɛnkɛrɛnniyala a fanba bɛɛ ye mobiliw le ye bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 171 ani 50 le ma. On estime donc à 471 250 000 francs CFA. Nin wari suɲɛni nin kɛra ka sangaso minnu jɔ n'a sɛgɛsɛgɛla a nafolo ka ca sefa wari miliyari 1 ni tilan ye procureur ka fɔ la hali bi o bi ka o jalaki ko minnu na o ye foroba wari suɲɛ lo ye ani wari nganamu. Gildas Da Wagadugu VOA Bambara tɔgɔ la.